دنا المختار في القدم وسلي يا إلهي واجزينا أبدا أن محمدا المختار في القدم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جلو مالفوك على تنوك أول من نوصل كذا أصبح سيدي على كرك صلى الله عليه وسلم جنكرن ينكر مغوي إنه ينكر مغوي شخص جاني أنا أغكلم ديهم أصبح أنا مقدم كتلا على دلالة كجهام يرم أنكر مغوي كم. آمين. أنكرمو محمد أبي سعيد البوصيري قصبة أكو غبوردا كنا أكو ولن تمس غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم أكو علم فويني جين الله ربنا يا كجين سرو قصبة كالله رسرو علمو فلانيني على كرافة صلى الله عليه وسلم أتي عليك لي أكو ما أبي ما هما جين الله را كيو نيني على كرافة إلا استلمت الندى من خير مستلم. الله أكبر. فيها صرفوني سيري ولا بابا نوي على كرافة صلى الله عليه وسلم أبي دمي إبي جين سرو إبي الله رسول. الله أكبر. بسيري دين فوق كجين الله را أبانايا أهيرة اللافيا أوسا كجين سرو كوكهيرة لا الله را سرو كوكهيرة لا أبي سروني على كرا كلني صلى الله عليه وسلم كرا دكتور قدي مام القرآن حديثا كوتي كو على كرا صلى الله عليه وسلم كو إنما الله معطي وأنا القاسم. الله أكبر. على دي سوني باي الله معطي وأنا قاسم. على دي كوتجي على دي سوني باي على دي سوني باي أنا على كرا على دي باكلا. الله أكبر. على دي باكلا نيني سالما كانيني أبي فهم من ديما أبي وسجينا أبي وسلاهرا يا ربي نيني أو كان كن يورتيجي جيني لاهرا يا ربي على كون نغانا. آمين. وسيدكو أقول لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينام. الله أكبر. أقول وحي إكانون نكريا كبو على كلا السجولا على كده نايدا صلى الله عليه وسلم أبي السجون منك ووحي ده وعلى غتي ده كان على كرام نيجي إني أمسك عندا فانتما من هذا مديم السجولا دوني ما وبافو أبي كلا غتا كلا رد ما الله أكبر. خيالو بي نيدا يمسكوي وتسجوي ويكمني بيدا فمن بي كونو يبقى كميري فمنا غتايا والم فمن بي دسجولا إدالين سجولا يمسكوي سكتالا la halaya dola abe foma ko khayalu o te sogoy ayi ibise ga fendo yi dale kosobe ibe la halaya wera uye ni dumuni ke ni voyagera nya do yan fe nya bo yan fe o fana ya damatai na sogo ere kalamba o be min fo ni impossible fem mi me na te sega ke kosobe ni o ye don sogo la ibe wuli ibe doni ba unyini kosobe wo korof ni echie abe fo ne mako sogo o sogo yere o fenye kosobe femi ni korobala ni echie ibe wuli ibe se ala joma minu ba korodon ubi blasira o ba korofi ni echie skatula jallu o de sogo yere kosobe nga kanda wati bene be minfo kanda sugura ne zamedun ne poisson mi ankara yan fe shedun ankara mo ko ma de bila wallahi ko bana iga wuli ga dumuni ge ko bana sino kosobe sogo mimbe
ni kɔrɔ b'a la o sogow b'a dam ni donna kuranɛ kɔnɔ nabi Allah Yusuf b'a la kale kosɛbɛ a b'a fɔ ko inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin k'ale sogora ka tile ka kalo ye ani dolo 12 olu bɛɛ bɛ ka sujudu bi ale Yusuf ye Allahu akbar bɛɛ b'a dɔn nin impossible nin impossible dɛ impossible siga t'a la nabi Allah Ibrahima a ko k'a fɔra a ye sogo la a y'a ye sogo la a bɛ k'a den kan tigɛ subhanallahi k'ale ka ni ara fil manami anni asbahuka kosɛbɛ fanzur maza tara kosɛbɛ n den y'a ye sogo la a fɔra ko n k'i kan tigɛ n den i ka lahalaya ye jumɛn i hakilila ye jumɛn o kosɛbɛ donc o ye ni ɲɔgɔnna minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ impossible tan normal la fɛn min tɛ se ka kɛ n'i y'o ye sogo la dɔrɔn i ka wuli i ka se ala jɔnw ma siga t'a la u bɛ kɔrɔ dɔ f'i ye a la i bɛ se k'i yɛrɛ nafa ni min ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka magan taga u bɛ na taa hiji la u bɔra Madina mais o hiji ma bɔ ka d'a kan ni kafiriw ma bɛn a la kafiriw ko k'o san ko hiji tɛ yen siga t'a la alakira n'a ka sahabaw k'u tɛ hiji o san na kira m'a gɛlɛya u y'u kun di u sɔniw tigɛ k'u ka hiji baaraw kɛ k'u ka naamuw ta sahabaw minnu kun bɛ yen a dɔw u ma bɛn olu ma olu y'a laɲini an nana fo Makan filɛ olu ka tila k'a fɔ k'an tɛ don Makan an bɛ se ka don diyagoya kira ko k'o cogo tɛ dɛ a yirala ala sogo la laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah amini ko ala y'a yira la sogo la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛna don Makan ka na hiji kɛ Makan tigiya o bɛna segin a ma o yirala la sogo la donc u kana pressé mais u k'a to ala ye waati min fɔ n'o waati sera u bɛ don Makan wallahi u bɛ don o waati sera waati Makan kɛra siga t'o la u nana Makan Makan kɛr'u ta ye u y'u ka hiji kɛ donc alakira bɛ min ye sogo la sallallahu alaihi wasallam o ye ko sabatilen de n'a ye min ye sogo la dɔrɔn o ye wahyi de o bɛ kɛ o misaliw caman bɛ yen an tɛ na n da don o la an bɛ sababa ma Busayri ko a ko wazaka hina bulughin min nubuwwatihi falaysa yunkaru fihi halu muhtalimi a ko nin kɛra ala kɛra la waati min nin kɛra nabiɲumanya waati siga t'a la a ka sogo n'a ye min ye o sogo in kɔrɔ ka kɛ wahyu a ye k'o kɛra nabiɲumanya dilen kɔfɛ a ma de Allahu akbar yan'a ka se san 40 ma o lahalaya kun tɛ k'a la a selen san 40 ma n'a kun ye fɛn o fɛn ye sogo la o bɛ kɛ normal siga t'a la ni tiɲɛ o ye wahyu ye ala bɛ min ci a ma ni tiɲɛ maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ sogoba ka sogo min ye wahyu ye k'i b'o kɔn ayi e yɛrɛ tɛ b'o kalama siga t'a la i tɛ b'o kalama ni tiɲɛ ala kɛra ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ye siga t'a la n bɛ ala deli ya rabbi ala k'a barika d'an ma amin a ko tabarakallahu a ko ala saniyara kosɛbɛ ala kɔrɔ tara ala ka se bonyana ma wahyun bi muktasabin kosɛbɛ a ko k'a fɔ sisan ala kɛra ka nabiɲumanya ala de y'a d'a ma ni lahalaya ninnu bɛ kɛ a ko nabiɲumanya ma wahyun bi muktasabin kosɛbɛ nabiɲumanya tɛ ko k'a fɔ dɔrɔn ko n bɛ n cɛsiri ayi ka guloki bɔ k'a da kosɛbɛ ka wiridi kɛ ka nafilaw seli ka alabato caman kɛ k'o de bɛ nabiɲumanya sɔrɔ ayi o t'a sɔrɔ dɛ kosɛbɛ nabiɲumanya o ye ala ka sugandiri de ye kabini diɲɛ ma da a ye maa dɔw ta k'olu sugandi n bɛ ninnu kɛ nabiɲumanw kosɛbɛ o ye ala ka sugandiri ye dɔnnibaw bɛ min fɔ o ye maa 100 ani maa 20 ani 4 siga t'a la o nabiɲuman de nana kosɛbɛ diɲɛ daminɛ fo ka n'a bila ala kira la sallallahu alaihi wasallam a nabiɲumanw laban an'u kuntigi an'u ka alimami o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam taslima jando k'a fɔ k'i bɛ cɛsiri de kɛ pour que ka nabiɲumanya sɔrɔ kosɛbɛ ko ayi ale baara t'o ye ni tiɲɛ ye nabiɲumanya ayi o cogo tɛ ni tiɲɛ ye a ko wala nabiyyun ala ghaibin mutahami wa nabiɲuman yɛrɛ ma kɛ maa ye k'a bɛ ko minnu fɔ gundo la ko maa bɛ siga o la ayi abada kuranɛ bɛ min fɔ wa ma huwa ala al-ghaibi bidanin kuranɛ tigi ale de ye ci s'u ma k'a f'u ye nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ wa n'u y'a fɔ mantonw ye a bɛ kɛ dɔnnibaw kumana yan wahyu ye 2 ye wahyu ye 2 ye min bɛ ci nabiɲuman ma o wahyu bɛ yen dɔ bɛ yen o bɛ ci maa wɛrɛ ma hadamaden gansan ma min tɛ nabiɲuman ye a tɛ fɔ o ma ko wahyu hali n'a bɛ fɔ a ma wahyu pour que i k'a faamuya a bɛ fɔ a ma ko wahyu ilham
Allahu akbaru. wahyu tashri be o de min be ci nabi ɲumanw ma Kosɛbɛ. mais wahyu ilhamu be Ilhamu. dɔnnibaw b'a dɔn Sikɛ. i n'a fɔ kuranɛ ye min fɔ Ayiwa. wa awha rabbuka ila nahli ala ye ci bila ka taa tigi ɲɛ ma Allahu akbaru. kuranɛ bɛ nin fɔ Kosɛbɛ. wa awhayna ila ummi musa Naam. anw ye wahyu bila Naam. ka taa musa ba ma Kosɛbɛ. o wahyu minnu bɛ fɔ Naam. o ye ala ka jigin kɔnɔw ye ka ci bila u ma Siga t'a la. o ye ala yɛrɛ n'a ka jɔn ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ Nin ye ye tiɲɛ ye. mais a tɛ fɔ o ma Naam. ko wahyu tashri wahyu tashri o ye min bɛ jigin nabi ɲumanw dɔrɔn kan Kosɛbɛ. mais min bɛ jigin ala jɔnw kan Naam. o y'a damanata ye Nin ye tiɲɛ ye. ala jɔnw Naam. o n'a ɲɔgɔnna caman Kosɛbɛ. olu bɛ yen Naam. ala bɛ fɛn f'olu ye Nin ye tiɲɛ ye. ala bɛ fɛn f'olu ye Kosɛbɛ Jallo. maa si tɛ ko dogolen dɔn Ayi. maa si t'o dɔn o ye tiɲɛ de Nin ye ye tiɲɛ ye. maa si tɛ ko dogolen dɔn Ayi. mais ala b'a fɔ maa dɔ ye Siga t'a la, nin ye tiɲɛ ye. ala b'a fɔ maa dɔ ye Kosɛbɛ, nin ye tiɲɛ ye. o misaliw caman bɛ yen Nin ye tiɲɛ ye. minnu ala jɔnw Siga t'a la. maa den yɛrɛ bɛ bange dɔrɔn Ah. a b'a fɔ nin den ka lahalaya Kosɛbɛ. a bɛna kɔrɔbaya Siga t'a la. a bɛ kɛ tan Nin ye tiɲɛ. a bɛ kɛ tan Nin ye tiɲɛ. a bɛ kɛ tan Kosɛbɛ. den dɔw bɛ yen kabini olu ma bange Naam. maa dɔ b'u ye dɔrɔn Naam. o b'a fɔ ye n'o nin den bangera Ah. a ka lahalaya bɛna kɛ tan Naam. a bɛ kɛ tan Kosɛbɛ. o caman bɛ silamɛya taariku Siga t'o kɔnɔna la, nin ye tiɲɛ ye. o caman bɛ yen Kosɛbɛ. ala de bɛ maa ladɔnniya sinon maa si tɛ ko dogolen dɔn Ayi. mais ala kɔni bɛ dɔ Siga t'o ladɔnniya la. ni ala y'o ladɔnniya Naam. e t'o kalama Ayi. a ma k'e ɲɛna A ma e k'i tɛ se ɲɛna. ka foyi fɔ o Ayi, la. abada. o ye ala ka kɛrɛnkɛrɛnni ko Nin ye ye tiɲɛ ye. a ka jɔnw Siga t'a la. i ka ala ka jɔnw bonya Naam. o la i bɛ dɔ sɔrɔ Siga t'o la, nin ye tiɲɛ ye. musayiri ko Aha. a ko kam abara'at a bɛ ka segin ka na a ka kuma la Aha. a kun ye kabakow minnu fɔ Kosɛbɛ. ko ala kɛra ka maa kɛnɛ ko Naam. a ko maa joli joli don Ayiwa. ni ala kɛra y'o kɛnɛya Kosɛbɛ. a ka bana la Naam. ni ala kɛra y'i tɛgɛ da tigi kan Kosɛbɛ. dɔrɔn banabaatɔ Naam. n'a kɛnɛyara ala kɛra ka tɛgɛ magaya sababu Sallallahu alaihi wasallam. banabaatɔ joli Ah. min man kɛnɛ Kosɛbɛ. n'a tigi nana ala kɛra y'i tɛgɛ da a la dɔrɔn Naam. bana tunna la Allahu akbaru. ala kɛra de bɛ se k'o kɛ Sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wa sallam Siga t'o la. o n'a ɲɔgɔnna caman Naam. n'i ye hadisa kitabu ta k'a lajɛ Aha. uhudu la Kosɛbɛ. uhudu gɛlɛyara Naam. kosɛbɛ o de la n'i taara madina Ah. uhudu yɔrɔ la Ah. a yen sofɛra dɛ Ah. wallahi o sofɛra uhudu kulu bɛ yen Naam. Seydina Hamza kaburu Naam. o bɛ uhudu kulu yɔrɔ de la Kosɛbɛ. o don kɛlɛ tiɲɛna silamɛw bolo Naam. a gana Kosɛbɛ. a sofɛra Naam. maa dɔw bɛ yen Naam. olu yɛrɛ ye sira minɛ fɔlɔ k'u bɛ coyi kɛ fɔlɔ Skay. ka d'a kan ko in Naam. kira tun ye kangari d'aw ye Naam. kɛlɛ jara kɛlɛ ma ja Ayiwa. aw k'aw jɔ yen aw kana buse Nin ye tiɲɛ ye. Jabal Rumat Kosɛbɛ. aw kɔni ka to yan Naam. kɛlɛ jara o Naam. kɛlɛ ma ja o Naam. aw kana buse aw ka to nin kulu in Nin ye sanfɛ tiɲɛ ye. kira y'o kangaridakaw minnu fɔ Kosɛbɛ. olu y'a ye ko kɛlɛ daminɛ la Naam. a ɲana silamɛw bolo Naam. kafiriw bɛ k'u yɛrɛ ɲini Naam. nin y'a sɔrɔ nin don Ah. Khalid ibn al-Walid Kosɛbɛ. ale bɛ kafiriw cɛ la Skay. ale dun ye cɛ min ye Ah. a bɛ kɛlɛ dɔn dɛ Siga t'a la dɛ. o ɲɛ b'a la silamɛw bɛ ka girin Ah. ganima nɔfɛ Naam. kabini diɲɛ daminɛ Ah. fɛnko in bɛ yen Eh. fɛnko Fɛko. a ma daminɛ bi dɛ Subhanallahi. a ma daminɛ bi Ayi. mɔgɔw bɛ ka boli o fɛn nɔfɛ Naam. sahabaw ala y'u jarabi Kosɛbɛ. u bɛ ka boli fɛn nɔfɛ min kɛ Naam. Khalid ibn al-Walid y'o ye Naam. maa minnu kun bɛ yen n'olu jɔlen bɛ kulu sanfɛ Naam. kulu kana buse Kosɛbɛ. olu buseli min kɛra Ah. Khalid ibn al-Walid bununa ni kafiriw ye Naam. kulu kɔfɛ Skay. u munumuna n'u ye Naam. u munumuna n'u ye dɔrɔn Ah. kɛlɛ tiɲɛna silamɛw bolo Subhanallah. donc a bɛ komi silamɛw bilala camancɛ la Kosɛbɛ. kafiriw bɛ kun na Eh. kafiriw bɛ kun na Subhanallah. sofɛra dɛ Kosɛbɛ. o kɛlɛ la Naam. maa dɔw bɛ yen Naam. olu bolo tigɛra Skay. kɛlɛkɛyɔrɔ Naam. a tigi nana dɔrɔn k'a fɔ kira ye Naam. ale bolo tigɛra Naam. kira y'a tɛgɛ minɛ dɔrɔn Eh. k'a bolo nɔrɔ a nɔ la Naam. k'a kole cɛ Subhanallah. bolo kolela Naam. a ye muru minɛ a nɔ la Eh. k'i kunda jamana Ah, takbir. Suma takbir. Allahu akbar Jallo. kira ye nin kɛ sallallahu alaihi wa Wasallim sallam taslima. a dɔ fana kɛra Naam. Seydina Ali Kosɛbɛ. Khaybara la Ayiwa. kira ko Seydina Ali bɛ min Ayiwa. k'a mago bɛ a balimakɛ den na Kosɛbɛ. k'u ka taa Seydina Ali wele Siga t'a la. c'est k'a fantini den Badara. ko ni Seydina Ali bɛ yen Naam. u ko Seydina Ali bɛ yen Kosɛbɛ. mais ko ɲɛdimi de b'a la Eh. kira ko k'u ka taa a nɔfɛ ka na Naam. u nana ni Seydina Ali ye Kosɛbɛ. kira y'i daji barikaman k'a tɛgɛ la Subhanallah. k'a mu Seydina Ali ɲɛ la Naam. o yɔrɔ bɛɛ Ah. a ma kɛ tanga na t'a la dɛ Ayi. a y'a da ɲɛ la dɔrɔn Kosɛbɛ. a bolo ka da ɲɛ la a n'a ka bɔ a la Naam. ani ɲɛdimi ka tunu Ah. a si ma kɔrɔ a si Allahu akbaru. kira de bɛ se ka nin kɛ Siga t'a la. sallallahu alaihi wa Wasallim sallam taslima. nin n'a ɲɔgɔnna caman Kosɛbɛ. nin n'a ɲɔgɔnna caman Ye tiɲɛ. an ka ala jɔnw minnu kun bɛ yan Naam. n'u ye kira tiɲɛ ta Eh. ala jɔnya sira fɛ Kosɛbɛ.
ala ye nin bonya caman kɛ wallahi ni ye tiɲɛ ye wallahi ni ye tiɲɛ ye Sero Muntaga Dakar ayiwa a dɔnbagaw bɛ siga t'a la karamɔgɔba dɔ bɛ Senegal kosɛbɛ o denkɛ bɛ yen siga t'a la a ye ala tɔgɔ baara kɛ na f'a jouera a kan a y'a bana kosɛbɛ bana in na na a degunna kosɛbɛ kosɛbɛ a t'a yɛrɛ kalama ayi u y'a ta u taara n'a ye Sero Muntaga fɛ yen kosɛbɛ karamɔgɔba dun na a fa dɔnnen don n'a tɔgɔ fɔra diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ni ye tiɲɛ ye u y'a ta u taara n'a ye ko Cheikh Umar mɔden bɛ yen kosɛbɛ Sero Muntaga kosɛbɛ luga u taara n'a y'a fɛ yen Na? u selen a Sero Muntaga fɛ yen siga t'a la a sɔrɔ Sero Muntaga kitabu b'a bolo Ɔhɔ. a bɛ ka kitabu kalan na u ye karamɔgɔkɛ in den sigi siga a ko mun b'a la na u ko karamɔgɔ an tɛ se k'a bila dɛ ayi waati dɔ la a bɛ muruti Na? waati dɔ la a bɛ sumaya na a yala tɔgɔ baaraw de kɛ Na? a bɛ komi a jouera a kan kosɛbɛ karamɔgɔ an kɔni b'a minɛ a ko k'u k'a bila a y'a bila u y'a bila kosɛbɛ a ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ Ah. n bɛ taa nasi ta n bɛ sɛbɛn di Subhanallah. cɛ hali bi i ma se fɔlɔ sa alimami kana n ka ko fɔ sa kana wallahi a bɛ ka kitabu min lajɛ Ayiwa. verre de b'a ɲɛ la Ayiwa. a ye verre de jigin duguma Ah. k'a ɲɛ dugumala kɛ k'a lajɛ Na? ka tila ka verre dun Na? k'i tɛgɛ d'a ma Na? a y'a tɛgɛ minɛ Tigɛ. u ko k'a y'a minɛ ka taa n'a ye k'a banna takbir wallahi o kɛra banni pewu n bɛ taa yan fɛ n bɛ dugawu kala Ah. i ma se fɔlɔ sa yasikan tɛ alimami kana n ni ka ko fɔ adamaden sa sera ala ma ka ban Ah. ayi ni ko ala k'a kɛ wallahi ala b'a kɛ subhanallahi alimami an ma se o ma dɛ Cheikh Umar bɔlen yan ayiwa fatɔ hiji la Kosɛbɛ. a selen Sudan u ye karamɔgɔden dɔ nana na masakɛden astagfirullah Kosɛbɛ. u nana ni masakɛden Siga t'a la. ko kirikirimasiyɛn b'a la ayiwa u nana n'a ye dɔrɔn Na? ko karamɔgɔ k'a fɔra ko e kɔni ye ala jɔn ye Na? k'i bɛ se ko la na dɔwɛrɛ kɛ o kosɛbɛ a nana n'a ye k'u ka na n'a ye u Na? nana n'a ye dɔrɔn a y'i tɛgɛ d'a kunkolo la allahu akbar a y'i tɛgɛ d'a la dɔrɔn a y'a bɔ a la a ko k'a banna k'u k'a minɛ allahu akbar fo ka t'o sa kirikirimasiyɛn m'o minɛ siga t'a la ni ye tiɲɛ ye allah fo ka taa sa ni ye tiɲɛ ye kirikirimasiyɛn ma siga t'a la nin ye ala jɔnw ye na minnu bɛ se ka nin kɛ siga t'a la nin kɛbaa de dɔgɔyara bi o de ye kumaba den caya ala wala an ka kuma de ka ca alimami anw bɛɛ bilala kumaba den wallahi bi ni i tugura karamɔgɔ kɔ k'e den man kɛnɛ ko nin b'o la k'a ka tɛgɛ d'a la n'a y'a tɛgɛ d'a la walahi i bɛ taa n'a ye Gabriel Ture subhanallahi kabura ture n'a tun bɛna kɛnɛya a tɛ kɛnɛya bilen hopital di mali a tɛ kɛnɛya bilen subhanallahi a tɛ kɛnɛya bilen ala ka bɔda kan ye ala ka bɔda kan ala k'an bɛ sababa ma amin Busayri ko wa atlaqat araban fi ribqati lamami wallahi maa caman tun bɛ yen kira ka fonisereya kama na a y'olu labila siga t'a la ka jɛw ma ala yɛrɛ jaati kama allahu akbar kira fantini Seydina Abbas kosɛbɛ ale minɛna kɛlɛ jɔnya de fɛ na kɛlɛ jɔnya in na kosɛbɛ ale kira fantini de don siga t'a la sallallahu alaihi wasallam wasallim nka u nalen kɛlɛ la Na? ale minɛna Na? u y'a minɛ ka na n'a ye Na? ko kira fantini don Na? kira ko k'u k'a foni Siga. fo ka n'ale fantini siri ayi u ye juru bɔ a tɛgɛ la kosɛbɛ kira ko n fa na n man ka sɔrɔ nin na ni ye tiɲɛ hali ni tɛ ne fɛ Na? e man ka sɔrɔ mɔgɔw la Na? minnu bɛ ne kɛlɛ wallahi a ma kuma ni ye tiɲɛ ye kira y'a yira a la na fɔ n'a bɛ tuubi na a ko ale hali n'olu bɛna tuubi na fɛn t'ale bolo kosɛbɛ ale bololankolon de don Na? a donna ta a bɔra ta na kira ko a basi e kɔni kana nin fɔ sa e ye ne fa de ye siga t'a e la tɛna tɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la na e m'i ka wari tila fila ye Aha. e ma dɔ dogo Eh. e ma dɔ di denw ma Subhanallah. k'a fɔ ko n'i nana Na? ni kɛlɛ jara o Na? n'a ma ja Kosɛbɛ. u b'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ni ye tiɲɛ ye k'o ma kɛ o kɛra a ayiwa ko Muhamadu e ka ko sera fo nin niveau ma wa ayiwa o yɔrɔ de la ale tubira ka don diinɛ na subhanallahi allah akbar olu caman bɛ ni ye yen tiɲɛ ye kira jɛr'u ma ala yɛrɛ jaati siga t'a la ka yafu ma ni ye tiɲɛ ye ko kow caman kɛra ala y'o kɛ bonya ye k'o kɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam sallim Busayri ko na a ko wa ahyati sanata shahba da'watuhu ayiwa hatta hakat ghurratan Na? fil a'suri duhmi kosɛbɛ nin bayitu in nin bayitu ɲɔgɔnna a man ca Busayri ka kitabu subhanallahi alimami a ɲɛfɔ an ye Ko. ala kɛra ka duwawu san dɔ kɛra na silamɛw ye degunba sɔrɔ na sanko la sanko la sanko i n'a fɔ bi ɲɔgɔnnaw la ayiwa an tɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kira ka duwawu ayiwa sallallahu alaihi wasallam naamu k'a to minbar sanfɛ Naamu. an ka bayitu kɔrɔ fɔ fɔlɔ ayiwa kira ka duwawu ye ɲɛnɛmayali kɛ na san gɛlɛya sanw na na minnu ye gɛlɛya sanw ye hatta ka ghurratan fil a'suri duhmi fo taara kɛ a waati taara gɛlɛya kosɛbɛ allahu fo akbar baganw bɛ to ka sa na ji ko fɛ parce que ji tɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ san tɛ ka na ni ye tiɲɛ ye kira de wulila o la Na? Bukhari b'a la kale Na? Anas ka hadisa la kosɛbɛ ala ka diɲɛ a ma na ko san dɔ kɛra ala kira ka waati la sallallahu alaihi wasallam Wasallim. kira tora minbar sanfɛ don kelen Na? a bɛ khutba la kosɛbɛ k'a to khutba la na
gɛlɛya de tun bɛ a san نعم burusi kɔnɔ larabu dɔ wulila kosɛbɛ ko kira نعم ayiwa an bɛ min f'i ye نعم n'i ma dugawu kɛ san ka na maaw ka nafolow bɛ ka tiɲɛ سبحان الله maaw ka kɔlɛw bɛ ka degun نعم n'i bɔra k'i bɛ taa نعم funteni fɛ kosɛbɛ i bɛ ji min sɔrɔ i b'o min k'o ban نعم n'i ma segin siga t'a i la ka voyage bɛ kɛ baara ye siga t'o la kira n'i ma dugawu kɛ نعم ayiwa a bɛ nin ka se taa tiɲɛ ni halaki ma dɛ والله والله a y'o min fɔ kira ye نعم sallallahu alaihi wasallam وسلم o yɔrɔ bɛɛ ka kira to minbar sanfɛ kosɛbɛ k'a to khutba la minbar sanfɛ Allah o yɔrɔ bɛɛ نعم a y'i bolo ja ka ala wele ala aha an mago bɛ ji la والله an mago b'a la a ye ala deli kira ka ala deli a n'anw ta tɛ kelen kelen tɛ dɛ kelen tɛ kabini u bɛ misiri kɔnɔ ayiwa kira ka misiri kɔnɔ a ye ala deli yɔrɔ min u ɲɛ b'a la kabasenw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa kabini kira bɛ misiri kɔnɔ a bɛ khutba la waati min kabini a ye nin dugawu kɛ u ɲɛ b'a la kabasenw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan siga t'a la san ye fini daminɛ yan'u ka bɔ misiri kɔnɔ o y'a sɔrɔ san y'a daminɛ subhanallahi alimami ne taara yɔrɔ ka jan ne bɛ ala k'a suru yanni ka sira amina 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 subhanallahi san y'a daminɛ ayiwa san ye o don kɛ nali la ayiwa ka o dugusɛjɛ kɛ nali la kosɛbɛ ka tile sabanan kɛ nali la subhanallahi i b'a dɔn san taara tigɛ waati min fo juma wɛrɛ wallahi a y'a sɔrɔ san bɛ ka na dɔgɔkun kelen o de la kira nana yɛlɛ minbar sanfɛ mɔgɔ yɛrɛ dɛsɛra ka na juma la kosɛbɛ maa kelen kelenw minnu nana o de dɔ wulila subhanallah dɔw ko arabu burusi kɔnɔ larabu kelen dɔw ko maa wɛrɛ ko wulila a y'a fɔ kira ye ya rasulallah ayiwa n'i m'a fɔ ala ye k'a ka san in jɔ ten anw an bɛ sanfɛ nka nɛgɛbɔlen an ka sow bɛ ka bin a bɛ ka kɛ degun ye an ma an ye ji mara fo an yɛrɛ ji nɛgɛ bɔra an na kira ala deli k'a ka san in jɔ ten wallahi a ka jɔ dɛ a ka jɔ a b'a lataa yɔrɔ wɛrɛ kosɛbɛ a ka madina dugu kɔnɔna bila nin ye tiɲɛ ye yɔrɔ bɛɛ minbar sanfɛ kira ko allahumma hawalayna kosɛbɛ alayna kosɛbɛ ala an b'a ɲini fɛ san kɔni a ye wasa kɛ i ye san lana fo dɔgɔkun kelen o y'an wasa samiya jara ala barika la samiya jara kosɛbɛ maaw ka so bɛ ka bin ala san bila ka taa madina kɛrɛfɛlaw la ayiwa i ka madina sen bɔ a la siga t'a la nin yɔrɔ bɛɛ madina kɔnɔna la san jɔra kosɛbɛ san bɛ ka taa kɛrɛfɛlaw de allahu akbar jallo musayiri bɛ ka أيوة أيوة صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلى الله عليه وسلم هو ايوه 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 صلاة وتسليم على قبر احمد وقبر ابي بكر وقبر ابي حفص ويمضي بمرصد ايوه أشراف مقصدي عليك بالنبي الهاشمي الممجد عليك بمنعكم إن ذكرى محمد ايوه يفوز بالمصغي له والمحدث صلاة وتسليم على قبر احمد وقبر ابي بكر وقبر ابي حفص حاتم الله المحال وحسن وسلم ايوه ألهيتمنه من ولده وفي وإياكم على الله وحده نالنا فهو يوم نبعث صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلى الله عليه وسلم أيوة جلو على كراي صلى الله عليه وسلم كراكو اللهم حوالينا قصبة لا علينا قصبة على أنبان نيفه نعم سامبلغتا مدينة كرفيرو إيجا مدينة سيمبال والله وكرا يرمي سانجورا نيتشي على بركلا أو ما بري أي ناي توربا دوي أيوة يان أما ماذا أون دمسن ما أيوة نبتوغا باروفيا نيسان جليا تونكرا أيوة أو تمانشا أي أنت ما وردون متشرو مسافندو أنت ما وردون قصبة متشرو مسافندو نيتشي ويام موكي أوكي وكمنا أفوي كو سان جليا بي سكتالا أنا سوفلي كومين سان تيرن فلي قصبة أوكي
o be ɲɔgɔn wele hali jama man ca ayi jolibatara ngoni o be ɲɔgɔn wele kosɛbɛ be ɲɔgɔn wele k'a fɔra ko sango gɛlɛya be na ko ka na ala deli san kana ayiwa i b'a dɔn n'u bɛ na san deli ala deli a tɔgɔ san ala deli la ayiwa i b'a dɔn o bɛ na cogo min o bɛ bɔ cɔn min bɛ ma ni san nana i bɛ min don o b'o de don o sen na ka na boucher bɛ mun don so filɛ na terrain filɛ kosɛbɛ walahi u bɛ n'u jɔ o de kan na ka san ala deli kɛ kosɛbɛ yan'u ka bɔ yen na ka se du kɔnɔ walahi san b'u dɛsɛ Allahu akbar o ma k'an kɔfɛ dɛ ayi an ɲɛ wagalen ɲɛna sigatɔ la nin ye tiɲɛ ye o kɛnɛ ka ko ye an ɲɛ wagalen ɲɛna wallahi aynul yakin kɔni mais bi ta ni san yɛrɛ bɛ ka na u bɛ ci bila ka taa karamɔgɔw ma Allah ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka ala deli ko ka ala deli san ka na o tun b'a sɔrɔ san yɛrɛ bɛ ka na kɔrɔlen san bɛ jɔ yɛrɛ ni wallahi a jɔra dɛ jɔlen a jɔra pewu a jɔra Sise y'o fɔ an ye o don ko a dɔw kɛra u taara ko wari dira min ma ko ma ye ɲɛ la subhanallah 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 alwan kana jugo fɔ ayiwa ala k'an sutura amin ani ninnu tɛ kelen ye ayi abada ani ninnu tɛ kelen ye ala kama ni wari seyiri ko ayiwa a ko bi'aridin jada aw khilta albitaha biha ayiwa saybun min al-yammi sigata aw saylun min al-armi ni ye tiɲɛ ye a ko san nali o ka ca sigata la san bɛ na san bɛ woyo nka ala yɛrɛ fonsereyara nin san nali ni ye tiɲɛ ye fo ka taa se yɔrɔ la maaw ka sow bɛ na bin jiboli siraw olu bɛ yen mɛ san nali tellement a cayara a kɛra i b'a fɔ karew de kɛra jiboli yɔrɔ ye ni ye tiɲɛ ye kɔw olu fara ka kɛ i b'a fɔ banji siga t'a la tellement san nana fo ka dama tɛ siga t'o la ka bonya fo ka mɔgɔw wasa u nana fɔ kira ye ko ka duwawu kɛ yaasa san ka jɔ ni ye tiɲɛ ye kira sɔrɔla ka ala deli kɛ ko san ka jɔ a ye mikoro dadabu o de la san jɔra an bɛ ala deli ya rabbi ala k'an bɛ sababa amin bayitu dɔw b'a la busayiri ko dɔnnibaa dɔw ko k'o tɛ busayiri ka bayituw ye o jumɛn ye nka an karamɔgɔw bɛ min fɔ n'an sera ka dɔɔni fɔ a la an b'o fɔ ni ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ kosɛbɛ ala jɔn dɔw bɛ yen olu ye ala kira majamu sallallahu alaihi wasallam taslima nka olu ma se ka kuma o ye ala kira majamu u seko damayira fitinin na ni ye tiɲɛ ye u kelen ni kira u bɛ u bɛ kira majamu sallallahu alaihi wasallam sufɛ maa si tɛ yen ayi u b'a papiye sɛbɛn kosɛbɛ k'a bila u yɛrɛ bolo ka ala deli n'a ye ala an b'a ɲini fɛ anw mago bɛ min na dɔrɔn o ye ala kira ka sunana doni sallallahu alaihi wasallam ni tiɲɛ ye an karamɔgɔ Muhamad Abi Sayidin al-Busiri kosɛbɛ a da bɛ ka so de ma ni tiɲɛ ye minnu ye ala kira majamu dɔw bɛ yen olu lakodɔnna diɲɛ fɛ mɛ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ma lakodɔn maa fɛ k'olu fatulen de mɔgɔw taara bɔ u ka papiyew kan k'a ye u ye ala kira majamuli min kɛ sallallahu alaihi wasallam ko wala taqul li bima zanilta jayidaha fama yuqalu li fadlillahi zabika min ko k'i kana ale ɲininka k'a fɔ ale filɛ ka nin effort min kɛ mɔgɔw ye sɔnni min kɛ ale ka buruda la ale ka effort tɛ ayi abada fama yuqalu li fadlillahi zabika min a ko maa si tɛ ɲininkali kɛ ala ka fisamantiya k'a fɔ ko dɔ kumana o ye fɛn sɔrɔ dɔ ma kuma k'o ma fɛn sɔrɔ k'a fɔ dɔ ka fisamantiya ka bon ni dɔ ta ye ayi dɔ ta man bon ni dɔ ta ye ala de bɛ dɔ ta yanga bonya ka dɔ ta yanga dɔgɔya siga t'o la ni ye tiɲɛ ye ni min filɛ Busayiri filɛ ka min fɔ an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Ahmad Shawqi ale y'a ɲɔgɔnna fɔ a ye Busayiri ka nin bayitu ninnu ɲɔgɔnnaw a y'a fɔ siga t'a la mais a ko k'ale ka majamulikan a tɛ ka suma Busayiri t'a la a tɛ n'a fɔ k'ale bɛ k'i suma Busayiri de la ayi parce que a ye majamulikan minnu fɔ almadihuna wa arbabul hawa tabaun sahibil burdatil haifa izil qidami kosɛbɛ a ko maa o maa ye dɔnkili da ala kira majamulikan Busayiri kɔfɛ Busayiri ka ɲɛnamaya kɔfɛ kosɛbɛ k'a bɛɛ bɛ Busayiri kɔfɛ Allahu akbar k'a bɛɛ subhanallahi a bɛɛ b'ale kɔfɛ ka wallahi a bɛɛ b'a fɔ kosɛbɛ a ko wallahu yashhad anni la u'ariduhu kosɛbɛ man za yu'aridu sawba al-arid al-amimi a ko wallahi ale ka kuma tɛ k'a fɔ k'ale bɛ k'i suma Busayiri la de ayi ko hadamaden b'i suma fɛn na
i titiri bɛ fɛn min bɔ Naam. i b'i suma o de la O tiɲɛ ye. mais i titiri tɛ min bɔ Ah. ayi i tɛ se k'i suma abada i b'a ɲini k'o ladege de. ayi i tɛ se k'i suma o Ni ye tiɲɛ ye. a ko mun na Naam. a ko madihuhu في النبي صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما. حب صادق نعم. وهوى Kosɛbɛ. وصاحب الحب Naam. يملي صادق الكلم Siga t'a la. Ni ye tiɲɛ ye. ale yɛrɛ ye min fɔ Busayiri la Ah. a bɛ n'a fɔ Busayiri bɛ ka min ɲɔgɔnna fɔ kira la dɛ Ah. Ahmad Shawqi bɛ ka nin de fɔ Busayiri la Allahu akbar ni tiɲɛ ye. a ko kanu tiɲɛtigi maa bɛ fɛn min fɛ Naam. ko wallahi k'o bɛ sɔrɔ i da kɔnɔ i b'o fɔ Ni ye tiɲɛ siga t'a la. Wallahi. hadamaden bɛ fɛn min fɛ Naam. ayi k'o tɛ dogo i da kɔnɔ Siga t'a la. k'o de la Busayiri bilala hadamadenw ɲɛ Ni ye. alakira majamuni Siga t'a la. a t'a tɛ dɔrɔn k'a fɔ kira majamuni Ayi. a tun bɛ kira fɛ k'o kanu de b'a la Naam. o de y'a bila maa tɔw ɲɛ Naam. bi jamana kɔnɔ bi n'i ye jamana fan bɛɛ lajɛ Aha. i b'a sɔrɔ maaw sigilen don karamɔgɔ du min bɛ yen bi k'u sigilen tɛ Naam. k'u bɛ ka buruda kalan Ah. o man ca jamana kɔnɔ Ayi ala abada. ka fisamantiya O de tiɲɛ ye. mais ale yɛrɛ ye nin fɔ Naam. a ka dɔnkili laban na a taara jumɛn fɔ Naam. a ko k'a mago bɛ ale ta Busayiri t'a kɔ tɛ dɛ Ayi. ale bɛ ka nin min fɔ Ah. a mago bɛ ala kɛlɛ ka suranna Sallallahu alaihi wa sallama. a y'o de fɔ a ka kitabu kɔnɔ Kosɛbɛ. a b'a dɔnkili da waati bɛɛ Aha. maaw a b'a cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ Naam. f'a fatuli waati de selen min kɛ Aha. ala nana kabako k'a ye Allahu akbar. Ahmad Shawqi Kosɛbɛ. a fatuli waati selen min kɛ su sɔmina Ah. k'a fɔ k'a ka waati laban sera Naam. dɔw ko k'a bɛ dɔkitɛriso la Naam. dɔw ko k'a bɛ so Kosɛbɛ. o don Egypte k'a de don Aha. Egypte université Naam. o karamɔgɔba Aha. sufɛ o de y'i da sogo la dɔrɔn Naam. kira nana a ma sogo la Mm. k'a f'a ye Naam. ko wuli ka taa fɔ Ahmad Shawqi ye Kosɛbɛ. k'a bɛ bana min na Mm. k'a tɛ na bɔ nin bana la Naam. ko mɛ ko ne kira sigilen don ko k'a makɔnɔ k'a Allah. ye suranadonni min fɔ n ye Naam. n sɔnna a ka suranadonni ma Naam. n'a fatura n'a nana Naam. ne kira bɛ k'a ka suranadonniba ye ala fɛ Allah. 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 Jallo. Sallallahu alaihi wa sallam. nin de kɛra Siga t'a la. tɔgɔ la Kosɛbɛ. dugu jɛra dɔrɔn université Sekuba wulila f'a ma ko Sekul Azhar Kosɛbɛ. a nana min kɛ ka na Ahmad Shawqi fɛ yen Naam. ka na f'a ye a bɛna don Ahmad Shawqi kan Naam. u tun bɛna ban yɛrɛ k'a tɛ don parce que Kosɛbɛ. u bɛ k'a fɔ a bɛ n'a fɔ a ka waati laban sera Naam. ni maa ka waati laban sera Naam. maaw kana to ka don a kan O tiɲɛ. mais a ko ayi k'u k'a to ale ka don Kosɛbɛ. a donni min kɛ Naam. a nana Ahmad Shawqi ye ɲɔgɔn ye Kosɛbɛ. fɔra a kasira Kosɛbɛ. Ahmad Shawqi ko ka kibaruya jumɛn bɛ yen Naam. a ko wallahi n nana ka na nin kibaruya de f'i ye Ni tiɲɛ ye. kira de ye n ci ma Naam. ko n ka n'a f'i ye k'a b'i ka suranadonni min Naam. i ye dɔnkili min da Kosɛbɛ. ka suranadonni min ale kira fɛ Naam. ala yɔrɔ Naam. ko wallahi a y'i ka suranadonni min a b'i suranna Sallallahu alaihi wa sallama. donc Jallo. b'a yira an na Mhm. an bɛ ka min kɛ Naam. an t'an kun fɛ Ayi abada an t'an kun fɛ an dɛ. fana mago bɛ ala ka kira ka suranadonni Sallallahu alaihi wa ani sallam. ala ka yafa Kosɛbɛ. a n'an jurumu kafarili Wallahi. a n'an ka diɲɛ sɔrɔ Wallahi. ani lahara sɔrɔ Amina. ya rabbi ala k'an nɔgɔya Amin amin. ala ka waati wɛrɛ yira Amina amina. k'an ka laɲiniw sabati Amina amina ala ka amin. ɲinifɛnw nɔgɔya Amina amina mɛ amin. hami min na ya rabbi ala k'an dan Amin amin amin. sira min ala k'an kisi a ma Amin amin amin. a k'o kɛ ala kira barika Amin amin amin. salli ala muhammad وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا فاتحة. محمد الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على